إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال تعالى أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا في الأرض وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أمبي الله تنو mba yafa deli an bɛ ɲini ala fɛ a ka kisi ka ban yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ko min bɛ telefoni la ka kuma kɛ dɔɔni ni ala ye mɔgɔ min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye mɔgɔ min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ sariya maa si tɛ min ni bato cilama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ sariya muhammadu ala ka jɔn do ala ka cilen do o tɛmɛnen kɔfɛ sani an ka don ala ka aya in kɔnɔ an ye sunkalo tɛmɛ hɛra la sunkalo an tun ye derisu jɔ alhamdulillah sunkalo tɛmɛna hɛra la an bɛ ala deli bato minnu kɛra a kɔnɔ ani ɲuman ala k'u minɛ an ye masurunyani ni kataw minnu kɛ ani junubu ala k'olu yafa an ye mɔgɔ caman jamana kɔnɔ a ko ka u ka fɔlikaw nana an ma caman n bɛ duwawu kɛ an bɛ lahala min kan an bɛ taabolo min kan an bɛ diina fɔli cogo min na u bɛ duwawu kɛ ko u bɛ ala deli ala kan sabata kan olu fana bɛ duwawu ɲini an fɛ olu fana b'a kɛ k'a faamu min kɛ ala k'u fana sabati bi fana an nana derisu la mais ala y'a kɛ kuran tigɛlen don an fɛ groupe min fana bɛ defo kɛra la a ma se ka baara kɛ bi an bɛ bilasirali min kɛ toujours jamana in kɔnɔ a ko kan diɲɛ fan bɛɛ sunnamɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin ye ci de ye lettre de ye ka taa bɛɛ ma parce que sunnamɔgɔ bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bana ye kɛlɛ kɛ bana kelen de b'a bɛɛ la min ye lajarabiw ye fitinaw ani lajarabiw ni ko tawhidin sunna ala fahamu salaf sal depuis gale lajarabi de b'a nɔfɛ kurana aya min kalanna ala yɛrɛ ko kurana kɔnɔ a ko aw y'a miiri de wa a y'a jigi de ko aw b'a ka ɲɛnamaya kɛ diɲɛ kɔnɔ ka taa don arijanna kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ mun y'u sɔrɔ ko ɲɔgɔnna mana aw ma wa ala ko ni hadamaden n'i ye nin de jigi a ko i ka nin bɔ i ka hakili la dɛ k'a fɔ bɛ n'i ka ɲɛnamaya kɛ ka taa don arijanna kɔnɔ mɔgɔ minnu tɛmɛna e ɲɛ lajarabi minnu y'u sɔrɔ ko ɲɔgɔnna ma e sɔrɔ ala ko mɔgɔ si kan'o miiri i kan'o jigi a ko mɔgɔ minnu tɛmɛna anw ɲɛ ko fantanya gɛlɛnw y'u sɔrɔ dɛ ko banaw y'u sɔrɔ wa julujilu ko siranya ko caman de y'u sɔrɔ ani jatigɛw fu dusukun bɛ yɛrɛ siranya ko caman de y'u sɔrɔ jatigɛ caman de y'u sɔrɔ fo u ka cidenw yɛrɛ ani minnu limana ka fara cidenw kan fo olu yɛrɛ kɔrɔtɔra ala ka dɛmɛ kɔrɔ fo olu yɛrɛ kɔrɔtɔra ala ka dɛmɛ na cidenw kɔ ani muminu u ko an tigi ala mata nasrullahi ala ka dɛmɛ bɛna wagati juma sa ala ko ma in ala inna nasrallahi qarib a ko ni ala ka dɛmɛ a ka suraw ma balima ni aya nin ye hakili jigi caman ye hakili jigi fɛn ye sunnamɔgɔ kelen kelen ye mɔgɔ o mɔgɔ ni gɛlɛya b'i kan nin diina in kama nin ye waajulu ye i ma dɛ ciden minnu tɛmɛna cidenw de ka limaniya ka bɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan muminu de ka limaniya ka bɔ ka tɛmɛ mɔgɔw tɔw kan mais ni olu yɛrɛ kɔrɔtɔra ala ka dɛmɛ na yɔrɔ min o gɛlɛyara dɛ ala ko mɔgɔw tɛmɛna o ye ulu sɔrɔ
aw fana kana miri ko beta kana jigi ko beta do arjanna kuno kasoro nyugona make awla ala bawla jarabi de aya fulan ala ko alif lam mim ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين آية وركونو سورة العنكبوت فلو ألا كو ألف لام ميم أحسب الناس ألا كو يال هذا ما دنيا ميريوا أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ألا كو هذا ما دنيا ميري دي أو يا جيجي ديوا كو أو بها فوق أو يمؤمنين كوني ألا باوتو تنتولا جربيا ala ko mumini shi kano miri de mogo kana miri ko e ba foi dala ko ne ye mumini de ka soro ne ala ti la jarabi ala ko kano miri de fo ne ala ko la jarabi la fo ka la jarabi de munu nye ciya tigu ye u kalli man yala ona do munu nye galon tigu ye u kalli man yala ona do wal ghadi fatanna alladhina min qablikum ala ko mogo munun tamina wunye ne ala yu la jarabi de awa ne fo ne ala kaw fana la jarabi de fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu ni la jarabi kera mogo munu nye cinya tigu yu kalli man yala ube li man ya min fo dala na buddu sukuna ni cinya de ube cinya te ona do ona bange mogo ye mogo munu fana ye galon tigelaw de ye nu be li man ya fo dade kono me atu dusukun kono o fana na bange mogo ye la jarabu ye ulude donc nin fana ye aya de na be qur'ana kono ka fo mu'minu bella jarabi de bal mo ciden ka hadisa sahalen fana nana annabi sayyid al-qudri radiyallahu anhu qala qultu ya rasulullah ayu an-nas asaddu balaa qala al-anbiya summa li-amsalu fali-amsalu yubtala rajul ala hasbi dinihi fa in kana fi dinihi salaban asadda bala'uhu وإن كان في دينه إرقة وبتلي على حسب دينه فما يبره بلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه قطيعة ni hadisa turmijiya bo albani ko hadisan ka kenan abashir al-qudri ko alaye ci de nyininka ko hada madawun naw ala be balawu jigi mo duman ka katime be ka hada madawuna jonka balawu ka gele hada madawna balaw gelembe jon soro kateme beka ciden ko nabi nyuma ako balaw gelembe nabi nyuma de soro kateme diam mo beka ciden ko no boray ale amsalu fale amsalu liman yawni dinaw ka giri nyogo nye chogo me balaw fana ka giri o chogo de la kata min kal liman ya ka giri e fana kal la jarabi be giri ya kateme mogoka e kal liman be min ka dina ka giri e fana kan la jarabe bunya ka teme mogoka min ni ka dina ka giri noye hadisa en kono ciden ko ala be hada maden kelen la jarabi ni ka dina hakede na ya soro ka dina ka gele ko la jarabi be gele yaka na ya soro e mogoye ka dina ka gele la jarabi be gele ya ika me ciden ko na ya soro ka dina ka fege dina hakke min bi bolo o nyogona la jarabi de be da ika o kofe ciden ko kulla jarabite wuli ka bo hadamaden no fe abada fonna abi toy de ibe tama dugu kolo ka junubutila la jarabite wuli ka far hadamaden abada na bi soro fonna abi toy ibe tama dugu kolo ka junubutila mana bi ka junubu de yafa ku bo le donc ni nya hadisa sahaleye turmiji kono balmo anana ewa qur'ana aya wurela ala yereko minan nas man ya'budu Allah ala haraf fa in asabatuhu khairu itmanna bihi wa in asabatuhu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah jalika huwa al-khusran al-mubin ala ko qur'ana aya kono akom mo do be ulube ala batonu ukerede ube dina kono nu kerede u shendo be dina kono u shendo be dina kenema ulu tigira mo ni la jarabi yusoro ni hera yusoro dina kono nunun tigla mo nu hera yusoro dina kono ube sabati dina kono ni hera mi yusoro nulu be la fiala ube hera la ube sabati dina kono ni hera inde hera mi mbuka me ala ko ni la jarabi fitini yusoro doro be sagi
ulu be bo ulu bu shembo wala kun nunun tigla mo qasira dunya wal akhiratu zalika huwa al qusran mubin akon nunun tigla mo ku perdi la jiya anil akhira ko de perdi fana firdi bin bangalende do ayawre kun ala ko minan nas man yaqulu amanna billahi fa ija ujiya fillahi jala fitnatan nas ka jabillah alako mo do fana be de ulu ba fo alli manani alaye u ba fo da kono ulu li manani alaye min ni mo yu toro doni dina kono doro ube hada maden ka tora ke ko mi alaka la jaba ube shira ube dina minyere la ube minyere fo ube boala ube hada madun ka tora ke ko mi alaka la jaba ube ke sababu ku la shira ku bo dina yere kuno bu ka dina yele mo bu ka dina fal bombal mo ndawa min fulambolo dawatu salafiya min fulambolo alkitabu wa sunna la fahmu salafu salih lafiyata no fede ni koyi bata lafiyata no fede la jarabu de ba no fe ibe sabali o la jarabu korode ano nana de ni ya damina ciide unyere la ciide undo bugora ciide undo fakara ciide undo gena ciide nyere ya fanya kun nabi nyuma undo be ulu yu kan nyana maya beke wole la umma mo kelen soro u kelen de nyana mayra utaka umma fara mo ko umma yele ma usara ka qiyama u kendele bena qiyama kineka nin tawhidi dawa tuma me jibrila yere ciide nya jibrila yi don folo me asirana ananan ba khaji jatuma ako jammiluni birifini birina sirana nyoro koro amba gar yatu ko ciide ma ko hakli shigi alate ko jugu ke ela ebe hinna fantawuna ibe hinna le atimula ibe shinjitu ibe ko gelewunke alate ko jugu kila me iye minye ambeta mbinanke do be mbinanke de wor khatu bin nawfal ale chokorbay abe ko chaman kalama ankata iye minye ifa foye amba khariyatu ani ciden tara wor khatu bin nawfal fe amba khariyatu binanke dende wor khatu bin nawfal ciden fana wor khatu bin nawfal balimake dende ciden utara amba khariyatu ko akoy yabuna ammi akom binanke de ako ewa ibalimake denke lame aye minye akafuye waragatu gunna ufal chokorbadero arabu de do me le nasara dina de kala tundo nan nasara ya de la aye nasara dina kala tuma mi chide nya jibrila ye chogomi aya foye ako haja namusul lejin najala musa wa isa waragatu gunna ufal ko uluba fo embereninka uba fo jibrila de ma ko namus ako jibrila min jigina musa ka ani isa ku ken nabi nyumay o de bena ima ibena ke ciden de men ne ba kanu don min ni kan mugo bi la boya akan ne soro kamalen koroye nimbi deme ndambela ciden ka ba kuran dinna parce que makan kaw yere tumbe ciden bonya chogome fo kama muhammad lamin harun nu ka khalifa femmi bu buru bebeta khalifa ciden de fe o dalen bala bonya lembu fe bonni afora ko dondo bena ubaha ko bibla kontula ko ba ge ka bon maka o balla cidenna ako awa mughrijiyahum ako ubenne boya ako ragatu bunna falo yala ubenne la boya wa ako ma jaa ahada bima jita bi illa udiya ako ibena boya koy ubeni ge ka boya munna akum ini min ba fe kana uma mo shina mana mo manumi ko ini min bena mogo sina nyogona mana ni mako ibe kokoy ubi bili contrôle ubi ge ka boya mais ado mba sora ki soro kamalen koroye nimbi deme amma me wori gatu nawfal afatura cide maci alenyana ni ye shahidu ye munye ka fo ni ndawa tauhidi ala kelim pew ka bato foy kana bato ka fara alaka minye ladaw fakuru shiraw moke shiraw ukabila tugulika ke ala tako ina teta yoroshi ni mugo bi kanu atesika kede mugo be bili contrôle ibu kode alla yo fo ayawre kuno wa kazalika zalina likulli nabiyyi aduwwan min almujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nashira ala ko cide matuma mi cide nyire mugo bilala contrôle abe kono na fili abe dusu kasi ala ko cide man ni madda mina ila koy nabi nyuma na juma temena ne ala ye jugude ko la ciyale kilawla ekelente koy
nabi nyuman na juma temena ne ala ye jugu de kula tinyali kela u do de kera u jugu ye me wasani ala ye itige ala de ye kandali kela ye itige ala de ye deme bagay I wasado ala la ni ma damina ila ayawren la ala ko wakazalika zarina li kulli nabiy adu wasayatin li insi wal jinni yuhi baduhum ila bari jughrufa al qawla qururan ala ko cide ma yawre kuna ko abo chogo kelende da min bake ka keila ikelente koy na winyuma na nyuma temena ne ala ya hadamadin shaytanu ni jinna shaytanu dode ka juguye nu o hadamadin shaytanu ano jinna shaytanu nu be kuma masirilen nu be u wahaw kana ubo o fo nyogo nyeku wahaw ke kata nyogo ma ka nyogo marasa doro wala mbalumo ni ye cide un yere taye cide mbe segena de abe konna de u ka be ma u ya fato ya fo be ukuma donkili danan do kulo mo dabalile undero do kulo dabali kala do ukuma ko sinji tegala undero nimbe fora cide un nin dawa yin koso makami alikaba min korola ye hakili shigiyoro e kateme yorobeka dondola ka ciden sujudu totoye kafiru yaye aye sujudu be ko karasa ka nyame a jigina kunu nyame dembora foroko minna nogo min bala na nyama na jisalaka dombe se ka tata kanade do tarata kana wu fili cidenga a sujudu to mogo shite min be se ka gira la fana ku nyoni ka boka kafiru jolo be yele fu be talo talo a demuso fatumata o ya soro fitino de nana ku nyoni ka bo ciden ka se ka ayu danga de pay dangali damina garbe ya dade taif tumama kara taifu kata ko abu wele kana la ilaha illallah ala kele bantem ala kele mke ko ka bato ye fendo mbaliw ani demishenu uyode bilia cidema kabakuru demishenu kera shira kote fula de late ciden tamato drobe kabakuru bo ala dro fo asamara shem fora jolila ni aywa farikolo kabakuru be farikolo tige jolibe suru fo asamara shem fora jolidela sallallahu alaihi wasallam nin kera ciden na nin dawo in kama me ama bilade asabatira kade nin ciye munye geleya mo ko sunna bi abe jiya yoro yoro geleya ba beka la jarabi ba beka ibe min ta kalama ite min ta kalama mo ko ni sunna de ko ni salafiya e wa dawa de ko cinya de ka fo dinala atigibe yoro yoro balawu baka la jarabi baka geleya baka fo anka sabati de an ka do ko la jarabi ye mo soro awunye munun kawso awunye ni e wa cide unta borala shebau u shegena koy ni ndawa shebau shegena de dawa inade uyu joli de diku niunde diku kana folodi awun shigilem fulo odeka nin tawhidi ni ndawa ni sunna ani nin tabolo shebau joli de do uyu joli de diku niunde ku na folodi ka karu ka demba yawla awunye asoro awun nana asoro ka amina cide na sallallahu alaihi wasallam ka jahadu o teminen ko fe tabina shahidu ibn musayyib adallaka bugo madina shahidu ibn musayyib bugura nin dina in kama imamuna malik bugura nin dina in kama ni sunna sabatir malik bugura ahmad ibn hanbali abugura don nakasola nin dawa in kama shaykhul islam ibn taymiya adonna kasola sara kasodela fen wore tew amma mo shikan na folodu mi ka tauhidi sabati ka sunna sabati ka bidiya kele bunte mi asara ode kasola bidiya keleli Muhammad ibn Wahhab tumami ajorani tauhidi walela fana ya soro jinya ciyana nin chogodela am fle ka nyana maya chogo mi de fuka hau kacha tawsir kala kacha luga kalamba kacha na hau kalamba kacha rabu kan domba kacha mi fulan ka foya be dina la bidiya be dina la karamo bawbe Muhammad ibn Wahhab fana nan wotile de la me karamo munun tumbe be bado ka fo tauhidi de dina tiyen sunna de dina tiyen me geleya min bara tora min bala tanagri sanan kana Muhammad ibn Abdul Wahhab tama Shaykhul Islam ibn Taymiyyah ka to kasoina akalande ibn Qayyim al-kalimu tayyiba ka kitabu be akwa tara ibn Taymiyyah fi kasola ibn Taymiyyah ko ma yashna adayi bi jannati wa bustani fi shidri
akon ne ka jugu ba fe ka mun kenela ne ka rijanna nkan na go foro afulen disila waye jumaye aka doni ni limana mimbe tauhidi mimbe limana mimbe ne ka arjanna so bin disila in ruhitu fahiya mai la yufariquni nin tara yoro afara lembe ka tim fara nyogonya inna habasi qalwatu akon nu ye ale do kasola obe komi fere de dira ale ma batola ko nu ya ale do kasola ko abe komi ya ale la fere de aka batolo da wa inna ikhraj min baladi shiyahatu ko nu ya ale ge kabo aka dugula ko abe komi ale be shiyahadi la katama dugu koloka katashike kamiruke wa inna qatli shahadati ko nu ya ale fagawe ale masuidi suyade mana fambe perditale ale tara yoro ale na kari janna so abaka dishikunu minya ka tawidina kallimana na kadoni kaso donya ale ma ferede kallan kolonya kalla fere Allah batoma geni ye ale ma shiya hade dugu koloka ale ka fagali o ya ale ma shedu shiyade munciyana shamsila buntemiya bun qaymu ko yenninde foye bal mo kofe Muhammad ibn Wahhab ta aya soro doni ke bawo be jiya kono komi sisa jiya faale ndo doni ke bawo la cogomi me wuye lafiya bila tauhidi welelinye ukal lafiya anu ka jiya antere anu ka jiya joyoron uyo makara ko bila welel tauhidi welelinye parce que degunde bala gele yade bala bo Muhammad ibn Wahhab fana wakata ko te nyala ale fana ya kundo gele yakoro ka tauhidi dawata na tara yoro ndel la ka ewa tarigu foya aka shira na tara yoro tumba gede masake ubage na tara yoro mi nuru bora kalama ubage dondola abora dugu dola tile gande fe foy ta boloni fi falante ko ba fa tile gandre abora dondola gena yoro dola hari jita bolo ko nana nisanji nana misi shenno jimunum bedda wala aya to de la kode me foy tabolo naka fente fi falate na ba yere fi fana shira la kata Muhammad ibn Abdul Wahhab fo asabatira ya be munyu ka sabata ka fo ani Muhammad ibn Suudu nana be munum be wudu kam mokedo moko folodo o ya deme ka tauhidi sinsi ka tauhidi sabati bal mo Sheikh Albani min fulani ya Sheikh Albani jiya fantanani be Sheikh Abdallah Bumbaji della kan yininka aka hadisa don baga yala Bumbaji ko alete mugodo dugu ewa samfila koro sankoro mimbe hadisa do kan bani bo Sheikh Abdallah Bumbaji ko alete mugodo samfila koro sankoro sankaba koro mimbe hadisa do ka Sheikh Albani bo na do nakasola shinafula kasoro agrelete politique la fana ate politique fe me Sheikh Albani minye bunte mi adonna kaso minna kasa kaso minna bun ewa Albani donala uya Albani do o kaso kelena amina na kaso la shinafla Sheikh Albani ni tara ka majlisu shogol laje atumba ka majlisu na ka drisu da kaso de ko bebe Albani min to mede tellement que dawatu salafiyat seka ke furuba misirula aya take akaso de kono ana kanum bagana je nyogo min ni kaso la bilaye abeta dersu do di muqbil ibn wadil ibn hadi alwadi aka kitabu kono yeymani afana yeshige sugube ako da'awatu a'ajju alaina min anfusina wa ahlina wa muwalina muqbil alwadi ko aka kitabu kono kitabu nya albaisu ala sarahi alhawadis nimoro biduru ani wolon fulanna akon nin dawatu salafiya min fulen nya kabambolo katemanyire kunka akabambolo katemanka dembaya ka kabambolo katemanka nafuluka o mustaiduna anna kula wala turaba akwalla bennen do fana ha alla bennen no kanin dawal la sede harin nan beta bogode du harin nan beta bogode du akwalla bennen do harin nan beta ambe bogode du ambe nin dawa kade la naquna dinana wala baladana
antanka dina janfa antanka dugu janfa wala ne talawana akwante ke kuroli chamantige fana antanka dina janfa antanka dugu janfa anteke kuloru chamantige fana ako atalawun laysa min simati ahli sunna kuloru chamantigiya ako sunna mugo katama shede sunna mugo haqiqate kuloru chamantigede bi ko sunna mugo yennin fo bi sini atara atanafo sunna mugo yennin ke dina labbi sini atara tanaka wote sunna mugo yekoy aya dambi kata sunna mugo made ka yereke sunna mugo te faliate yelema sunna mugo be mi sunna mugo haqiqa be mi fo aka so kono abode fo masake koro abode fo ministry koro abode kan ode fo na folo tigi koro abode fo ajugu koro abode fo akanu baga koro sunna mugo te yelema qala allah wa qala ar-rasul wa qala sahabatu hum ulul irfani sunna mugo ninda ala kote ciden kote sebo kota to yelema mugo shiye o kuma kante yelema ba ka sokono abode fo abe misiri kuna abode fo abe fama kura abode fo abe na folotigi kura abode fo aba jugu kura abode fo aba kanu baga kura abode fo la yatalawwan sunna mugo teke kuluru chamantige de atalawun laysa min simati ahli sunna ambe min fawye ahli sunna wal jamaa akana ke kuluru chamantige de anko kelema alquran wa sunna la fahmu salafu salih an kan yana mayo kade an kan yana mayo ka an ka sauka joyoro nyini kanambo ola tanuni nyini kanambo aka na folo kanu kanambo aka fo an ka sabati odeka donc Muhammadu Yusuf Ibrahim afana ka kitabu dobe ko durratul bayan fi usulil iman ako sunna mo kam mankutu la yashaluna Allah li afiyata ako sunna mo kam mankutu de kulu be ala deli wakati be lafiya dila wala yataraduna li bala sunna mo ta yere fili balaw kono sunna mo te fitina mo ye ko sunna mo tu yere fili balaw kono wa idha nazala alaihim qadarullahi kanu hum rijala akum minni ala kallatige na jigina sunna mo ka ko cewudo ni ala kallatige na ajigina sunna mo ko cewdo yasbituna wa yusabbituna Allahu akbar ibasbati sabati lende do be mo la sabati de wa ja nazala alaihim qadarullahi kanu hum rijala yasbituna yusbituna wa yusabbituna ni ala kallatige jigina sunna mo ka cewdo ube sabati de ube mo la sabati de wala komi salli wala kaba wakati shera anye nimbilal israel fitini de fawye abbe ka dala hakili ka sigi an ka do ke nyogonye nindawatu salafiya min nambaka fitina yansuru balaw yansuru lajrabi yansuru anta ala dilanka yele makoy ambaka de koy et puis abe no bo mughbil wadi ya fo fana akum mugo ka kuma be no to mugo wula ko fitina be bonya ude ka tora be bonya ude ka ube ede degu ka fitina chaman ni ewa tora chaman ta ki segere parce que ubaro ika kuma ba ke ka nobo an ka dawa min fulani nye jamana yin kono akokanaka abake ka node de bokoy foy kele tanno fenni ote men insha Allah wante ile makoy jama misiri amma ko tolaw antum be jama misiru la kamagude nafa wallahi palasi wira nan nela palasi jamana yin kono ton min tara ni no fenna faranka palasi wira nan lela ulu palasi kabo joyoro kabo nafa kabo kateme jama misiri nunu kan kontala mogo munun be do ba kalama uyen togo sebe nyema ya wula yoro dola ko itogo saberare bede ko itogo kasabate sanse fana ibeke ni nyema kontala nte joyoro nyini naye nte palasi nyini naye nte do tonna ayen to krefen kasilama unafa ewa inshallah mbode ka ni ala sonna beki ka hakli sigi aka do kanye ala kan sabati ante yelema ante ala deli yelema ni da koy sunna mugo katta man sita yele manini ante ken no shiye ni ala sonna nin dawati salafiya fo katan sambaka ila sonna ante yele makoy fo itan yele ma ko munum bake kaka nan ta do finye yere wulila anta do ko finye yere wulila ko kera mugo ko aka girin ne anya be aya wula min kera she wa cidew nya bala min kera sebo nya anya ya nyere de bake kakala
min kera e wadawatu salafiya mo la karamo la amba be kalama ni saudiya yerete aye jate minake jiya jamana be nu ko ce min be ko abe dawatu salafiya la nata ka so kono ba yere ka misiri kono atenya hurba misiru law ashite furuba misiru la iba sura ba yere ka so kono uba ba ka misiri kono ewa ni ala sonna la kan sabati len so akana yere de aye sabati komi kulu ambe nin kare fo ala kan saka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh